ana lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakari Sidiki Bouakari Fin an sigira kɛnɛ kan min ye sɔrɔsiw ka sɛyɛlɛmasali tɛmɛnen kɔfɛ Bouakari k'a dɔn kununko caman kɛ ka sababu kɛ min ye hakilijigi ye ani hakili jagabɔ Bouakari Sidiki ka ɲɛsin an ka sɔrɔsikuluw ma elɛ ni an bɛ foli kɛ ni ka tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔlen ni kura min bi baara la min di baara la Bouakari Sidiki k'a dɔn balolen ani minnu dara kiyama faso jɔli ani faso kisili la Bouakari nin y'an don k'a ye an sigira kɛnɛ ka min ye sɛbɛnw ye u sɛbɛn kɔrɔ bɔn bɛɛ Ahmed Jakite bara k'an jaw ta nka baara in bɛɛ lajɛlen bɛ Gibson Control bolo sabula fiɲɛ tulukala naamuni k'a jija k'a yari diɲɛ fa bɛɛ jibi b'i jijo la n'ale kɔni ye yamaruya di Bouakari Sidiki k'a dɔn ne bɛ se ka n ka minɛnw bɛɛ cɛ ni ka taa n dati min ye Aluku ma denkɛ ye Bamagaji i k'a dɔn ne bɛ taa n da ale kɛrɛfɛ dugu jabali n bɛ taa n da n dɔgɔnin kɛrɛfɛ Bamagaji kɔni fɛn de b'a kunna e dɔgɔnin ne fana ye mun ne tɛ taa i da ne kɛrɛfɛ e kɛrɛfɛ i kɛrɛfɛla ka kala n di kalaman fɛ e ta ye fɛn sa Bouakari ne bɛ n bolo Bouakari don n b'i bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 700 siɲɛ 70 ani siɲɛ 2 u ye dɔ kɛ Bouakari Sidiki min ye Musa Bilali Sidibe nin ye Bilali ka sɛbɛn ye i k'a dɔn jamanakuntigi kumana san 60 ani san 5 Mali i k'a dɔn armée a sigira sen kan Bouakari k'a dɔn dɔɔnin tɛ tɔtɔ ko la kabini diɲɛ kununko ka n'a bila bi la yɛlɛma min donna l'armée kɔnɔ jamanakuntigi ale min ye armée fana ɲɛmaa ye a kumana Bouakari Sidiki a kumana ni ka kɔrɔfɔ caman bolo da min ni min bi sen na dabali min digɛra wulikajɔ minnu kɛra Bouakari Sidiki i k'a dɔn kɛlɛ Asimi Goyita a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na a ko an bi doni minɛ ko bi Bouakari Sidiki k'a dɔn hali bi n'a ka bi ale ma fa sabula min ye sɔrɔsiw ye i k'a dɔn wulikajɔ kuraw ani dabali kura minnu kan ka tigɛ a ko dabali tigɛlen don o ti ɲɛ fo k'a sɔrɔ kankuraw n'o ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ ye fo yɔrɔ caman de ka dilan Bouakari Sidiki n'o y'i bɔ yen wulikajɔ ni jateminɛw kan ka kɛ yɛlɛma minnu kan ka kɛ minɛn minnu sɔrɔla ani minɛn wɛrɛ fana bi kɔfɛ minnu kan ka na a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la général d'armée Asimi Goyita min y'an ka kɛ a ma tɔtɔ ko la Bouakari Sidiki k'a dɔn jamanadenw y'a sɛbɛkɔrɔ lamɛn lakana bolo kan sabula mɔgɔ b'o de la a y'a jira k'a fɔ Mali armée bɛ wulikajɔ ani ɲɛtaa min na bi gansan tɛ jateminɛw de kɛra awɔ ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ minɛnkura diɲɛ laban minɛnkuraw sabula i k'a dɔn Bamajuw kɛlen bɛ ka kɛlɛkura min boloda Bouakari Sidiki k'a dɔn ɲɛngwɛn kungokolo kɔnɔ an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an k'a kɛ kuaba ye a k'o t'u fan fɛ u ta kan bɛ balinda ni sɔni ye Bouakari Sidiki sabula hali bingali min bolodalen don fɛ ka ɲɛsin an ka camion minnu bi taji doni walima ka taa bin i k'a dɔn maa gansan wɛrɛw kan min ye usines ye ka bali ka sin ka taa tasuma bila la k'u kɔda a ko min bi senna dɛ o kɛlɛ kura de daminɛlen don wa o minɛn de fana bɛ ɲini Bouakari Sidiki wulikajɔ bɛna boloda minɛnkuraw minnu bɛ hadamaden yɛrɛ lajɛ dibi la k'i bugunnatigɛ dɔn ni ka wulikajɔ kɛ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dabali kura k'a dɔn k'a fɔ nin jɛkulu in de bɛ nin yɔrɔ in na u b'a fɛ ka nin de kɛ nin de b'u kɔnɔ minɛn minnu bɛn'o baara kɛ dɛ n'a bɛ jɛsɛginna ni jamanabaw bolo a ko o minɛnw bɛ san Bouakari Sidiki n'o minɛnw sanna i k'a dɔn min ye sɔrɔsiw dagayɔrɔ n'o ye kanw ye Bouakari Sidiki k'a dɔn caman bɛna dayɛlɛ min ye doyila ye ɲɔrɔ kɔnɔbugu Bouakari Sidiki n'o kɛra camancɛ bolo kan i k'a dɔn o lakana bɛ sabati sabula sɔrɔsiw filɛ nin ye Bamajuw ka duguyɔrɔ caman bɛ o fana dɔnnen don kunnafoniw jɛlen don n'o y'i bɔ yen Bouakari Sidiki k'a dɔn sɔrɔsi bolofara min bɛ siraw dilan u bɛ mugu ci u bɛ dilanli fana kɛ o de ye génie militaire ye a ko génie militaire min ye dabali kura ye fɛɛrɛ kuna bɛna tigɛ ka do olu fana ma Bouakari k'u ka baara kɛ lafiya la n'u ma ɲɛ siraba dilanw ni pont dilanw kɔ marifa fana b'u bolo min b'a to u bɛ se ka mugu ci a ko nin bɛɛ lajɛlen ye dabali kura nin bɛɛ lajɛlen ka siraba dilan bɔ civiliw bolo a tɛ sɔrɔdasiw ma merci kuma ka ɲi
Bakari a ko min ye kɔrɔbɛla ye Bakari Sidiki k'a dɔn biɲɛkura bɛna falen sabula attaquement minnu bɛ kɛ yen hali n'a sɔrɔ n'o nɔgɔyara Bakari Sidiki i k'a dɔn wulikajɔ kuraw bɛna boloda ni ka faranga kɛ i k'a dɔn lakana bolo kan min bɛ se k'a to hali bi n'a ka bi an ka jamana a ɲɛtaa bɛ sabati kɛlɛ min ba anw da la nin ba manjuw ni ka dɔgɔ la sabula a bɔlen bɛ yɔrɔ wɛrɛw de la jamanaba minnu jɔlen don nin ko kɔfɛ a dɔnnen don Bakari Sidiki k'a dɔn wulikajɔ kuraw bɛna boloda an fana fɛ fɛɛrɛ kuraw bɛna boloda sabula min ye nin bingani wale in ye Bakari Sidiki i k'a dɔn foyi fana t'o ban f'i ka kɔn ka dabali de tigɛ k'u kɔnɔ o don n'o kɛra Bakari Sidiki siɲɛ kelen siɲɛ fila u yɛrɛ n'a dɔn ko bɛ sen na o tuma ale Asimu Goyita a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ hali bi Bakari Sidiki i k'a dɔn muɲu ni sabali min bɛ jamanadenw na ko in dɔn man jan bilen koyi wa an k'an jan don kunnafoni jugu la Bakari Sidiki an k'an jan don kunnafoni bayɛlɛmaninw na an yɛrɛw kana kɛ sababu ye min ye o kumaw ye ka dɔ fara o janya walima k'o barika nin kun ye sɛbɛn ye Musa Bilali Sidibe ka sɛbɛn don an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dama tun wara Musa Bilali Sidibe an bɛ a fo ka fara l'indépendant o fasirili jɛkulu kan ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays sɛbɛn fura ye nin ye a san 12 ye a bɛ bɔli la wa nin y'a bɔli ko 1612 n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ dɔgɔnɔkɛ faama n'o ye Isa Jigiba ale de ye fasirilikɛla ye n'i y'a lajɛ Nabila Isa Tuama a ko min ye anw ka sɔrɔdasiw ka 20 janvier san 2026 20 janvier jongo ala k'a bɛ to maanifin hakili la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye a nalen kɔ min ye kɛnɛ in kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ in a dawula tɔ sɛbɛkɔrɔ yangana a yangalen kɔ i b'a ye k'a fɔ a kɔni a y'i tɛmɛ kulu minnu bɛ finitigilakaw la a y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ka ban a taalen y'i sigi a sigiyɔrɔ la munumunu salo o bolo dala finitigilakaw fɛ u tɛmɛ n'a ɲɛkɔrɔ minɛnkura minnu n'olu dila o bɛɛ ma bɔ koyi o ye dɔɔnin dɔrɔn de t'a la ni kana tɛmɛ n'o ye maalimu ɲɛkɔrɔ fa b'e la o an b'an ka fɛn bɛɛ bila kɛnɛ kan tamasiyɛn de bɛ esantiyo awɔ a tɔ de bɛ dogo jɔna kɛ o kɔni o y'o baara boloda o bolodalen o kɛnɛ kɔnɔna na yen i b'a fɔ laadalako la nin bɛna kɛ hakilina ye a tako 16nan ye ni an b'a wele ko 16e jugeant n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye chèque géant dɔ ye o kɔni bɔla cɛmancɛ fanga ɲɛmaa yɔrɔ ka di ministre de la défense ma min kɔni n'ale dun bɛ ka sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kɔnɔ chèque géant in a musaka n'i y'a dagosi lajɛ a sɛbɛkɔrɔ ka girin CFA wari miliyari 17 a n'a kunkan fɛ o bɛ ta ka di minnu ma i bɛ o dɔn wa o de ye sɔrɔdasi minnu kɔni n'olu binna kɛlɛdagaw kɔnɔna na n'olu kɔni y'o ni n'u joli kɔni di faso Maliba lakanali fɛɛrɛ tigɛli ma min ye an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Asimi Goyita a ka laseliw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ foyi ye bawo nafolo min bɛ bɔ ka di a tɛ se k'i ka adamaden ni k'a lasegin ɲɛnamaya la i ma ko wa ko nafolo in k'a kɔni bɛ kɛ sababu ye su kɔmaw ka dɔɔnin bɔ u ka hami na a n'u ka degun na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ chèque géant bɔlen kɔ général d'armée Asimi Goyita tɛgɛ kɔnɔ k'a di général du corps d'armée ma Sadio Kamara ministre de la défense des anciens commandants ale fana y'a di maa min ma i bɛ o dɔn wa o de ye directeur de service social des armées o fana y'a minɛ ni barika ye ka dugu caman sɛbɛkɔrɔ don n'i y'a lajɛ nin min ye nin famille minnu bɛ yen n'o de ye sɔrɔdasi minnu bɛ na kɛlɛdaga ninnu kɔnɔna na jamana kumabɔli la a bɛna kɛ sababu ye u ka denbaya minnu b'u kɔ k'u caman ɲɛji ni k'a sɛbɛkɔrɔ cɛ kɛnɛ in fana kɔnɔna na médaille dikɛlaw bawo min ye médaille de croix de la valeur militaire ye o 4 dila médaille de mérite militaire o 6 fana dila ka taa se médaille de sauvetage ma ani médaille de blessé o 7 fana dila nin sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin b'a jira k'a fɔ ɲɛmaw o hakili bɛ dugumamaw na sɔrɔdasi kunda wa min ye jamanadenw fana ye ɲɛmaw olu hakili bɛ jamanadenw na jamanadenw u nikun n'o bolomina bɛ se ka lakana cogo min na wa min ye tasibila ye général d'armée Asimi Goyita cɛmancɛ fanga ɲɛmaa a y'o tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ d'a ma waati min na maa min bɛ yen n'o de tun ye jamanakuntigi ye n'o de ye ala ka hinɛ Modibo Keyita la o n'a tɔɲɔgɔnw a y'o tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ bi na anw ka sɔrɔdasi
sɔrɔdasiw an b'an disi gosi ni o ye wa an ma min ye an b'an sewa n'u ye wa an bɛ se k'an ɲɛ ŋunu yɛrɛ bɔ maa wɛrɛ la ni sɔrɔdasi ninnu ye k'a sabu kɛ labɛn min n'o t'an bɛ ka ɲɛsin u ma minɛnkura n'o ye diɲɛlaba kɛlɛkɛminɛnkuraw ye ani taabolo ni hakilinakura minnu kɛlɛ sira fɛ n'o bɛɛ lajɛlen t'an bɛ ka di anw ka finitigilakaw ma bi nin bɛɛ lajɛlen b'a to anw k'an disi fa n'an ka sɔrɔdasiw ye olu de jɔn bɛ anw ɲɛ anw ni gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ dugawu don de kɛ sa hali busa baara in kɛcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye nin ko sɛbɛn fɛn bɛna salo ka bɔ le pays kɔnɔna na Isa Jigiba a ka fasiri don ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama Mali horizon a boliko 320 ani 6 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Lamini Bagayɔgɔ Lamini ko a k'i k'a dɔn Bamanjuw kɛlɛli Boubacar i k'a dɔn an t'an sigi bilen k'u kɔnɔ koyi u mana kɛ diɲɛ wo o wo la armée bɛ wuli ni k'u sɛgɛrɛ sabula a minɛn b'u bolo a dɔnniya b'u la a fɛɛrɛ b'u la Boubacar i k'a dɔn farafinna jamana minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'o ye AES an kun tilenna de ye kelen ye koyi Boubacar fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye min ye k'u yɛrɛ ye k'a barika ni ka fanga don a la kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnafoni dira armée min ye chef d'état-major général u ka kunnafoni diso a ye kunnafoni jɛnsɛn kunnafoni minnu sinsinlen don ni dalu jɔnjɔn ye Boubacar sabula wulikajɔ minnu kɛra i k'a dɔn nin tile fila in na dugu min n'u k'a ma ko Tasu Barat Tasu Barat ale filɛ nin ye kilomètre 19 o de b'a ni ayiwa Akibar ni ɲɔgɔn cɛ olu fana bɛɛ lajɛlen de bɛ Andarbukan o mara kɔnɔ Boubacar so min kɛra k'a dɔn k'a fɔ Bamaji jɛrɛjɛkulu ka dabali ti ban maa kekundon k'u ka keguya o y'u dungo ye sabula u kun kelen bɛ ka moto katakata ni moto sen saba Boubacar k'a dɔn kelen bɛ k'u sɔsɔ minɛnw na mɔgɔw yɛrɛ dogolen b'o kɔnɔ koyi Boubacar k'a dɔn olu kɔni bara k'u dɛmɛ olu y'a sɔrɔ armée bɔr'o kalama a mɛnna sabula armée tun bara k'u dɔ dɔli ma fo ka taa jɛya k'a dɔn k'a fɔ jɔnko a la an sigalen don fɛn min na o de ye nin ye Boubacar sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni kunnafoniw nana jɛya Boubacar u y'u to sangaba 7 la n'u ko law Boubacar i k'a dɔn ni hadamaden b'u yɛrɛ kelen ye ani minɛn jɛnsɛnnen awɔ sɛbɛnnikɛla ko nin si tɛ sɔrɔ kunnafoni sanuyalen kɔ armée bɛ kunnafoni ɲini cogo min na Boubacar u ye dɔ fara a dalu kan u y'a yɛlɛma kosɛbɛ o kunnafoni jɔnjɔn de kɛ bɛ sababu ye bi i k'a dɔn ɲɛtaaba ka sɔrɔ a ko Mali armée ani AES armée Boubacar k'a dɔn u ye dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se bɛɛ lajɛlen ɲini min kɔni bɛ se k'a to sɔrɔdasiw yɛrɛ ka wuli ka jɔ a bɛ ne ka waati jan bɔ sa Boubacar i b'a mɛn bilen ko ayiwa Bamanjuw taara bin nin kan in kan u taara bali nin sɔrɔdasiw la u ye gɛlɛnkɛ da sɔrɔdasiw ɲɛ a ko yalima i b'o mɛn bilen wa Boubacar i bɛ bali ka min kɔni mɛn an ye nin ma hakɛ fa nin yɔrɔ in na nin ma hakɛ in i k'a dɔn o de minɛna a ko b'a jira k'a fɔ kɛlɛminɛnkuraw ni fɛɛrɛ kura minnu tigɛlen don jɔn ko ala an ka finitigilakaw ayiwa tabarikala k'an ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tɔnɔ ye tɔnɔ min ni AES jamanaw n'u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sɛbɛn kɔrɔ dɛmɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la cogo bɛ di dɛ waati wɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le relais sɛbɛn fɔlɔ in y'a bolo ko 200 ani 2 ye fasirikɛba o de ye Seydou Kɔnɛ ye Seydou ko min ye wulikajɔ ye halisa ka sanga ni anw ka finitigilakaw n'o ye 20 janvier o ɲaɲali seliw ko a ma k'an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa n'o y'an ka région ye Bugunikaw olu fana ma to kɔ baara in na koyi bawo min ye kununko tarata ye o y'a ka dugu ye a ye non an ka maraden kɔrɔw don o kuma se ka sɔrɔ région de fɛ o non kan'o fɔ dɛ c'est une région ne ma ban ma sa région de do la région de Buguni i ko ko Sikaso est une région Buguni est une région mais Buguni faisait pas Buguba est devenu Buguba Buguba non Buguni est devenu Buguba maintenant parce que sanu bɛ yen jama bɛ yen lithium bɛ yen a ko kɔni a jala saw ayuru Sikasokaw laban a bɛ taa l'impôt sara Buguni o lithium nin bɔlen filɛ nin ye o ye suba de kɛtɔ ye k'a la dun sa ayiwa naam i y'a mɛn diɲɛ dogo dogo suba ye ala dun o y'o de daminɛ ayiwa basi a bɛ ɲɛ o lithium ma bɔ yan a bɛɛ bɛ taa baara ɲini na Buguni ayiwa naam Buguni wayi Buguni c'est Buguba
min ye anw ka sɔrɔdasiw ye o ka nin 20 janvier in jɔn ko ala an bɛɛ lajɛlen kun sewalen don min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni région maaw u ma to kɔ baara in na k'a sabu kɛ min ye Buguni gouverneur ye ka taa se sɔrɔdasiw ka ɲɛmaya o kan o bɛ maa min ka danganiya kɔnɔ n'o ye commandant kan ye n'i y'a lajɛ 82e régiment blindé n'i y'a lajɛ o bɛ Buguni de wa n'i y'a lajɛ fana min ye maaba caman ye musow ni denmisɛnw ka taa se maakɔrɔw ma nin bɛɛ lajɛlen olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ a ko a kana lakali n yɛrɛ ɲɛ ka da a kan baara min bɔra ka kɛ anw ka génie militaire o du kɛnɛmana na Bamakɔ yan dɛ o baara kelen o bolodala Buguni kɛnɛba in fana sanfɛla la maire lakaw ka taa se min ye partenaire miniers ye min y'an ka sɔrɔ bosobaw ye fo ka taa se association de soutien de la transition ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw kanuya bɛ maa o maa na fo ka taa se central syndicaliw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni hali kunnafonidilaw olu ma to ko baara in na bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a kana lakali n yɛrɛ ɲɛ ka da a kan walasa n ka se a ko yɛrɛ a lakalili cogo ɲuman na kɛnɛ n'i y'a lajɛ kɛnɛ baara kunfɔlɔ n'o ye kuma ye o dila maa fɔlɔ min ma o de ye kan min bɛ yen n'a bɛ wele ko kan du 82e régiment blindé o commandant n'o ye lieutenant colonel Seydou Traoré Seydou a kɛlen kɔ ka kuma ta a kɔni y'a jira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sewalen don wa a bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛsiri la olu bɛ baara ni cɛfarinya fɛn fɛn na k'o boloda nin ye min ye o ka dugudenw ye n'o ye population civile ye olu de ye danaya da finitigilakaw kan olu de fana bɛ kunnafoni sanuman di maa jugu mana ye fan o fan fɛ wa k'a bɛ kuma kelen min fana fɔ o de ye halisa dɔ ka fara danaya in kan kunnafoni sanuma dɔ ka fara o dili kan wa min ye an ni bɛ jɛkulu belebele min fana kɔnɔna na ni jɛkulu in yɛrɛ kɔni diɲɛ don o don a bɛ mɔnɔ kura bɔ alliance des états du Sahel jɔn ko ala ko min ye AES jamanaw ye baara kunba caman bolo d'an bɛ kɔsada ninnu na min kɛla sabu ye Bamaji ka se k'a ɲa k'a sɛbɛkɔrɔ tɔtɔ min ye ɲa ye k'a jeni k'a ban pewu min ye mugujugu ye k'a fili u kan o taabolo minnu filɛ nin ye k'o kɛmɛ sabu ye dɔ ka se ka bɔ maa jugu n'o ye jatigɛwale bolodabaw olu ka wulikajɔ ka se ka dɔ bɔ u ka galabu la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔna na maaba caman fana tun bɛ yen i y'a dɔn da tun la sivililaka ninnu caman na wa n'i y'a lajɛ fana min anw ka sɔrɔdasilaka minnu n'olu tora kɛlɛdagaw kɔnɔ kɛlɛkɛnɛw sanfɛla la olu ka filiyabaatɔ u caman tun bɛ ka taa se denw ma hali anw ka mugutigi kɔrɔw n'o ye ancien commandant ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka taa se chef officier d'état major ma min ye ji ni kungo lakana tigilamɔgɔw ye eaux et forêts ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen douane ka taa se protection civile ma police nationale ka taa se gendarmerie nationale ma garde nationale ani les élèves sous-officiers armée de terre engins blindés nin bɛɛ lajɛlen matarafaba tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ waasa min ye nin 20 janvier ye a kana lakali i ye san 65 sɔrɔla ko la i b'a ye k'a fɔ dɔ kɛla wa min ye camanba ye o fana bɛ kɔ ka na wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kuma in o kɔ tɛ kafo n'o ye kafotigi ye n'o ye Buguni région gouverneur ye général n'o ye Ousmane Wele ye ale y'a jara sa k'a fɔ min ye lieutenant colonel ye ka taa se Buguni ka den cɛman ni musoman denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fo wa min ye cɔmɔtɔrɔ fanga ɲɛmaa fana ye a fana bɛ fɔ a ka hakili feereleya la bawo a kɛn bɛ ka dɛmɛ min ta ka ɲɛsin finitigilakaw ma baara minnu ni kunnawolo minnu ni finitigilakaw b'a la k'a sɔrɔ jamana seleke 4 kɔnɔ k'a kun tɛ sɔrɔ bɛɛ minɛn minnu sɔrɔla kɔsada fɛ san damadɔ laban ninnu na ka di finitigilakaw ma o kɛn bɛ sabu ye o ka se ka sinsin ka ɲɛ bawo sɛmɛyɔrɔ ɲuman o bɛ sanfɛ jiri o b'o tigɛ diya n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fasiriba ka fɔla n'o ye Seydou Kɔnɛ ye relais kɔnɔna na ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔw ni labɛnw sabati bɛɛ finitigilaka mana kɛ fan o fan fɛ i k'a bila i kunkolo la k'a fɔ fini donna ni kan min ye ni walima n ka jamana a ka wuli ka jɔ a sen fila kan o fila don nin wa sɛbɛ tuma min na y'a salo ka bɔ le relais kɔnɔna na Seydou Kɔnɛ a ka fasiri don Bɔgɔsiriki n bɛ bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma référence Bɔgɔsiriki k'a dɔn bonya tɛ barika ye sirakɔrɔ jiri nɛgɛn ka don Bɔgɔsiriki sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 83 ye bɛɛ jara nin y'a ka sɛbɛn ye bɛɛ ko a k'i k'a dɔn Ngana Mamadi Fokobilen don Bɔgɔsiriki an ka jamana a foroba cakɛdaba minnu bɛ yen minnu bilalen b'a ɲɛmaaya la u k'ale k'a don u bila kun ye jamana lafiya ani wari sɔrɔli de ye olu b'o kɛ fo ka taa sɛbɛkɔrɔgun e ko nin jɛ in e ko suba tɛ de min ye miliyari 1 ani miliyɔn 400 Bɔgɔsiriki k'a dɔn k'o wuli ka t'o kɛ jamana wagande kɔnɔ dayi Amadu Fall Janka ale don
impôt n'o fɔra bi nin kamalen ja nakunkun bɛɛ bɔsiriki maa minnu y'a sugandi n'o y'a ka ɲɛmaaw ye minisiri min n'a bɛ sɔrɔ kunna bɔbɔkɛ bilen ka taa se jamanakuntigi ma u y'a dɔn dɛrɛ k'a fɔ cɛ in k'a bɛ se ko la sɛbɛnnikɛla ko direction générale des impôts Mali kɔnɔ bi bɔsiriki min ɲɛna ye ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ san 2025 tɛmɛnen in na miliyari 1 ani miliyɔn 400 ani 1 bɔsiriki u y'o de dasi jamana wagande kɔnɔ a ko wuli ka jɔ ani jateminɛ min ye jankafali ye bɔsiriki k'a dɔn kamalen min a ka kuma man jan n'i y'ale ye yɛlɛmisɛnnin foyi t'a bolo baara yɛrɛ kɔ min ye baaraninjɛ ye min ye kalikan ye a y'o di jamana ɲɛmaaw ma bɔsiriki a bi wele don min ni ka na i k'a dɔn lɛnpo kunna tiɲɛ don o y'a sɔrɔ lɛnpo bɛ wuli ka jɔ bala nka a nana dɔ fara yeelen nka mɔɔ yɛrɛ sirannen kun don k'a fɔ jan ka nalen min filɛ kamalen kɔrɔ min kun bɛ yen k'a fɔ a n'o nɔfa wa bɔsiriki k'a dɔn a y'a sɔsɔ sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔ nana boloda sabula jamana ka sɔrɔ bɔsiriki a ti bɔ kɔ ka bilen min ye foroba baarakɛlaw ka sara ka taa se an mago bɛ minɛn minnu na nin si tɛ bɔ kɔ ka bilen minisiri Sanu kun y'a jira waati la k'a fɔ an k'an jija se bi jamana in ye min y'an ka cakɛda sɔrɔ minnu bɛ sɔrɔ n'a dilanna ka ɲɛ ni maa ɲɛnamaw taara ka bila a ɲɛmaaya la bɔsiriki a bɛ kɛ sɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Amadu Jankafali i k'a dɔn a nakun kɛra nin den ye a ko tuma min n'a nana gɛlɛya caman dalen bɛ ɲɔgɔn kan o dogolen tɛ maa na Mali yɛrɛ ka gɛlɛya dɔ de bara ka fara a kan nka Jankafali a nana taasi kɛ ka miiri bɔsiriki k'a dɔn yɛlɛmabolo jumɛn kan ka don lɛnpo la hakilina kura jumɛn kan ka don o de la a nana wuli ka jɔ kɛ waati la ni ka taa masa ɲɛmaaso minnu bɛ yen ka taa bɛɛ lajɛlen lajɛ kilisi min b'a da ani dabali min bɛ yen k'o f'u ye bɛnkanw nana sabati o kɛra Bamakɔ ani Kati lɛnpo soba minnu bɛ yen kuma min n'olu bɛɛ lajɛlen nana dafa bɔsiriki sɛbɛnnikɛla ko u nana kunkan bɔ kunkan bɔlen san 2025 bɛ kunjɛ waati min miliyari 1 ani miliyɔn 400 ani 1 qui dit mieux bɔsiriki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin dama yɛrɛ dama nin bɛ se ka kɛ sababu ye min ye Mali yɛrɛ ka hɛrɛ caman ye ni ka se k'a jidi a ko an bɛ don min na ko bi nin kadiriba minnu bɛ yen jamana jigi dalen d'u kan bɔsiriki k'a dɔn san 2026 o jɔlen filɛ jan ka ye dabali min di ka 2025 a ko 2026 o sɔn ka girinya ka tɛmɛ o kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ référence kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Dabatungara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon Mahamani Ture nin y'a ka fasiri ye Mahamani ko min ye jatigɛwale baara bolo dabaw ye e ko o m'anw ka sɔrɔdasi jalatigi dɔ ni a den ka taa se a jɔni ma k'u ta Bananzole ni ka taa ni u ye wa an kɛ Bananzole awɔ an kɔrɔ yan jɔna kɛ olu tun bɛ mun na yen a kun dalen b'a ka foro la Allah ko ninnu kɔni sabali de ka ɲi hali anw tɛ taa maa bila aéroport la bilen o tuma e taara Abidjan sisan waati min e taara cogo di ne ni sira min dara ne sira nana tu ni mana kɛ yɔrɔ min maa bɛ siran de ko ye ala k'an sutura i y'a dɔn aéroport o rendez-vous ye dugutilamaw de ye a ma nɔgɔn n tɛ taa n'a ye denmisɛnw diya o ka taa n tɛ taa yɔrɔ si naam min ye fasirikɛla ye Nouvelle Horizon kɔnɔ n'o ye Mahamani Ture ye Mahamani ko min ye anw ka nin armée de l'air commandant ye n'o ye Amadou Ture ye armée malienne o armée de l'air o commandant de don wa n'i y'a lajɛ a bɛ minɛ waati ni min kama min ye décembre kalo sale ye o tile 27 san 2025 n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a ko maa kofɔlen ninnu n'o ye jatigɛwale baara bolo dabaw ye moto 4 de nana i y'a dɔn u bɛ yaala maa 2 moto kelen n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ moto 4 in kɔni nalen u ye a yɛrɛ a sigiɲɔgɔn dɔ de ɲininka koyi foro in filɛ yɔrɔ min na a sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen o dɔ de kɔni sɔnna ni ka se ka ɲɛfɔli kɛ fasirikɛla ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ale sigiɲɔgɔn in kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa kofɔlen maa min don maa ɲumanba k'a fɔ n ye faama ye n ka sira tɛ maaw na k'o tɛ Amadou Ture ye dɛ Amadou Ture a bɛ i n'a fɔ fini yɛrɛ t'a kana fewu bawo jɔyɔrɔ min b'a la bi n'i y'a kɛ maa dɔ ye a tɛ kuma maaw fɛ a tɛ maa tɔw jati nka maa min don a ka mɔgɔya ko o de sɛbɛkɔrɔ ka bon wa n'i y'a lajɛ fana nin donni a kɔni kun taalen bɛ n bɛ taa n ka foro lajɛ ni n ka foro famana n bɛ munumunu salo kɛ ka taa lajɛ foro yɛrɛ bɛ lahalaya min na a kɛra i b'a fɔ maa wɛrɛw bɛ janfa la n'olu kɔni ni nin maamuru jatigɛwale baara bolo dabaw n'olu
olu kɔni kɛ bɛ ka janfa siri Amadu Ture kama n'o ye commandant ye o kɔni a n'a foro la ani u ka moto mankan mɛ ten a kuru kɔnɔ sa ko poste min bɛ yen fan fɛ dɛ Banazole ɲɛfɛ dɔɔnin k'u b'a la ka taa yen de n'a sɔrɔ o kɛn bɛ ka kunnafoni sɔrɔ u b'a fɛ ka boli ni ka se ka o fari da ja u nakun ye commandant yɛrɛ cɛli ye ka taa n'a ye u nana dɔrɔn ka na commandant sɔrɔ yen ka e de ye karisa ye wa ka sin ka a fara ɲɔgɔn kan ten ka taa n'a ye wa ani a denkɛ dɔ tun bɛ yen n'o ye Bukari Ture ye ka taa se min ye a balimamuso den ma Justin Dako ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni maa saba u taara kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ a kɔni a bɔra ni ka kuma ja dɔ la o ja min n'o fɔlɔfɔlɔ bɛ réseaux sociaux sanfɛla la a kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ k'olu minɛ u fura dama ka na se bi ma n'o ye k'a minɛ décembre kalo tile 27 tɛmɛlen na san 2025 ka na se 2026 ma ko gɛlɛya foyi ma u sɔrɔ min ye a den ye ani a balimamuso den gɛlɛya kɔni b'u kan o a tɛ se k'a fɔ de a tɛ se k'a fɔ de Allah ni Makari ko da gɛlɛya b'u kan dɛ kuma na olu ko k'u jɛ ne mana maa dɔw sigilen olu bɛ tila ka taa fɔ k'u bɛ daga yɔrɔ ɲini ninnu ka nin wuli ka jɔ la ko k'u b'a la ka kɛlɛ min kɛ ko diinɛ ko kɛlɛ de don an bɛ kun ɲɔgɔn na a bɛ ɲɛ o naam min ye commandant Amadu Ture ye ko ala a bɛ bolola an bɛ don min ko bi wa min ye wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka tigɛ sa a bɛ se ka bɔ ni maajugu ninnu sɔnni kɔrɔ cogo min na a n'a a den fila a denkɛ n'o ye Bukari Ture ye fo ka taa se balimamuso den ma n'o ye Justin Dako ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min sigiɲɔgɔn min n'o kɔni sɔnna ka kuma fasirikɛla ye ale y'a jira k'a fɔ fan wɛrɛw fɛ ko maaw kɔni kɛn bɛ k'a fɔ sa k'a fɔ min ye commandant Amadu Ture ye a n'a den fila n'o ye a n'a denkɛ n'a balimamuso den ye olu ka ta ni ka taa n'u ye terroristelakaw fɛ ko maa wɛrɛ bɛ janfa la a tɛ se ka kɛ ten o hali a bɔtɔ ka taa foro la a fɔra de kana siga ni ye sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture a ka fasiri dun Bɔkari an ka Tezara premier min ni ka n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bɔkari Sidiki ne bɛ n bolo Bubakari don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin chère Bɔkari Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura in nka n'aw don sabula bi ko m'u bila bɔli la min ye Seyidu Jakite Seyidu Jakite nin y'a ka sɛbɛn ye san 4 Bɔkari k'a dɔn Dankɔrɔba taar'i da Ibrahim Bɔkari Keita Bɔkari Sidiki k'a dɔn Dankɔrɔba taali a ka saya kɔ e ko a diyara kɛlɛbaw la Bɔkari i bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ IBK ma n b'a fɛ o ye jo ye ne yɛrɛ t'a fɛ o ye jo ye Bɔkari nka kuma kelen bɛ yen k'a fɔ Ibn Bɔkari Keita kun tɛ jamana in fɛ i ye kalo tigɛ Bɔkari k'a dɔn a ka jamana kanu ani jamana fɛ o de y'a ta ka taa di a juguw ma maa minnu n'a y'u ta ka gɛrɛ a la k'u dɔ dɔli ma k'u dɛmɛ ka fɛn k'u ye olu de labana k'a janfa Bɔkari Sidiki k'a dɔn janfa a tɛ to don kelen na sabula Ibn Bɔkari Keita kɔni y'a ta kɛ ale taara lahara Bɔkari Sidiki k'a dɔn ani maa minnu gɛrɛla ɲɔgɔn na a dara cɛ minnu na Bɔkari Sidiki k'a dɔn a nagakɔrɔmaw n'a kɛrɛfɛmaw nin damanda de kɛra janfaba ye Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn janvier kalo tile 16 dɔn san 2022 Dankɔrɔba in i k'a dɔn a soma yɛlɛmana min ye kalo 6 kɔfɛ Bɔkari Sidiki k'a dɔn ayiwa a ka fanga o laban de nana dafiri fanga in dafirila cogo min na Bɔkari Sidiki i k'a dɔn n'i y'a ye n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ jan fɛ ka n'a bila surunman na Bɔkari Sidiki jɔnwala i b'a dɔn k'a fɔ maliden ka jugu hadamaden yɛrɛ de ka jugu i bɛ ɲɛ maa minnu ma Bɔkari Sidiki olu de laban bɛ tila k'i janfa a ko Ibn Bɔkari Keita nɔfɛma jumɛn bɛ yen kelen kelen yɔrɔ surunama ni yɔrɔ janama min ma janfa Bɔkari Sidiki k'a dɔn IBK maninkakɛ ani hɔrɔnya sara ani layidu sara ani jamana kanu sara Bɔkari Sidiki maa o maa b'a la k'i y'a janfa yɔrɔ suru ni yɔrɔ jan i ta fila ni tila dɔw kɔni y'u ta y'u ɲɛna diɲɛna yan o Bɔkari Sidiki k'a dɔn lahara i k'a dɔn o ma se ban nka kabini diɲɛna yan dɔw ta ye san 4 min ni Ibn Bɔkari Keita sara n'i y'a nɔfɛ maa kelen kelen na fɔn fɔ ye Bɔkari Sidiki e ka jateminɛ k'u laban nin u ye mun ni mun de kɛ Ibn Bɔkari Keita la u ye mun fɔ Bɔkari Sidiki waati dɔ sera sa nin jamakulu in ka bɔ ɲɔgɔn fɛ u da k'a fɔ diɲɛmaa ye anw de IBK janfa wa anw malola wa an bɛ yafa ɲini fɔn fɔ bɛ se k'u kisi lebu ni malo tɔ ma a tɔ tɔrɔ de ye Bɔkari Sidiki Ibn Bɔkari Keita i k'a dɔn a dara cɛ minnu na k'u gɛrɛ a la a ye hɛrɛ kɛ minnu ye a ye minnu da k'u kɛ faamaw ye ninnu de
saba nana fara ɲɔgɔn kan n'i ye tariku lajɛ Ibrahim Boubacar Keïta a laban de ye ninnu wele don dɔ la aw ko min n jɛnna n'a bɛɛ ye a ko fɔ n k'o fɛ a ka kɛ jamana kɔnɔ n jɛnna n'a bɛɛ ye u ko ayi yɛrɛ de dɛ an bɛ yɛrɛ de jɔyɔrɔ fɛ a tun bɛ dɔw ɲɛna sa k'olu ka minisiriya o dugu jɛra a bɛ dɔw kɔnɔ k'olu ka directeur généraliya o tile bɔra ne y'a f'e ye n ko Mali gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ Boubacar Sidiki min ni min kɛra min na n'an b'a yafa ɲini a daminɛ Amadu Tumani Ture la e k'a daminɛ Amadu Tumani Ture la janfa min taara ka nin jɛ in sɛgɛrɛ Boubacar Sidiki b'o la cɛmancɛ fa ala ma tɛ wasa wa don min a bɛ bɔ Dakar ka segin ka na Mali kɔnɔna na mobili tɛ ɲini ka yɛlɛma o kan wa o tɛ kelen ye Boubacar jamana in kɔnɔ président ka bɛɛ kuluba mɔgɔw tɛgɛ lankolon ka bɔ dugu kɔnɔ ka yɛlɛ ka t'o bugɔ ko f'u k'a fa jɔnkun na nin ye hɛrɛ tɔɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keïta a ɲɛna maa minnu ma k'u wele ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'u ye olu de farala ɲɔgɔn kan k'a janfa siga t'a la dɛ anw tɛ fanga ɲini bilen koyi e yɛrɛ de bi bɔ a la ni ala ye maa min bɔ a la tant que a bɛ yen olu tɛna kɛ minisiri olu tɛ kɛ minisiri o tɛ kɛ directeur ala ye cɛ o cɛ don a la n'i k'i b'a bɔ a la e bi sa kana siga ni ala y'a tigi bɔ yen i b'a sɔrɔ a ka hɛrɛ b'o de la k'e bi malo o tigi kɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le témoin an bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲada sɛbɛn wɛrɛ ye nin y'a boli ko 7,398 ala ka hinɛ cɛbilen tara mɛnna ale ka journal don nin tɛrɛmɛli baden bɛɛti tara bɛ kɔrɔkɛ kɔni e ka sɔ jigin n'a ji tɔ ye ayiwa naam kɔrɔfɔ ka ɲi naam fasirikɛla n'o ye Sidiki Adama Danbɛlɛ ye Sidiki ko min ye wuli ka jɔ ye halisa min ye anw ka armée ye forces armées maliennes olu ka kuma tɛ bɔ maana ka ban o bawo min ye génie militaire ye mɔgɔsada in na min ye camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa ye général d'armée Assimi Goïta jɔn ko ala a ye wuli ka jɔ kɛ halisa o wuli ka jɔ bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye minɛ belebele wulubana minnu bɛ yen n'o bɛ se ka bila génie ka bolo kan n'i y'a mɛn ko génie militaire pont dilan min ye yɔrɔ wɛrɛw ye minnu bɛ se ka baara nɔgɔya finitigilakaw bolo terrain n'o ye théâtre d'opération ye o bɛ se ka nɔgɔya u ma cogo min na o minɛ o baara ninnu tɛ taa minɛ girinma minnu kɔ dɛ olu de tala kɔsada in na ni ka di général de corps d'armée Sadio Kamara ministre de la défense des anciens combattants n'i y'a lajɛ a kɔni ani sewa tun bɛ ɲɔgɔn na a donni kama i b'a ye k'a fɔ min ye génie militaire directeur ba ye o fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ fo ka taa se finitigilaka jalatigi o camanba den tun bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin baara min bɔlen filɛ ka kɛ camanjɔrɔ fanga ɲɛmaa fɛ ka minɛnw de san k'a di ministre des anciens combattants ma la défense ma a k'a di u ma n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye baara in ko a baara k'a cogo ɲɛna kosɛbɛ bawo génie a mago tun bɛ ninnu na o i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n'a ma ye k'a fɔ an ka sira belebele wulubara minnu b'a la ka dilan a baara daminɛ o daminɛ i b'a ye k'a fɔ jatigɛ wale baara dabaw o bɛ taa ben mobili walima mansinw kan ka tasuma don u la ni marifatigiw yɛrɛ ni baara taara ka kalifa u la yalima min y'an ka sarabaw o tɛna dilan ka ban n'i ye kɔrɔfɔ ninnu lajɛ min ye génie ye ka nafa ka jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ armée kɔnɔna na o bɛ baara caman kɛ armée baarakɛlaw ye u bɛ baara kɛ cogo min na dɛ u bɛ i b'a fɔ civilakaw bɛ pont dilanw ni fossé dingɛ minnu sen o ka baara ɲɛsin bɔ u bɛ mugu fana ci ka fara a kan o tɛ tɔnɔ fila ye wa n'i y'a lajɛ Sidiki Adama Danbɛlɛ républicain kɔnɔ a ka kɔrɔfɔ la a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye génie militaire yɛrɛ ka devise ye o de ye construire parfois détruire toujours servir angɛ ma tubabukan in faamu dɛ construire parfois détruire pour toujours servir parfois détruire waati dɔw la a dilanlen kɔ i b'a walo ka bɔ yen de ka segin a kan waasa a ka kɛ nafa ye o de don e ma tubabukan faamu wa devise de construire o tɛ jɔli ye wa parfois détruire o tɛ cɛli ye kuma dɔw la i b'a tiɲɛ wa bada k'a dilantugu a ka kɛ nafa ye o de ye toujours servir o tuma mɛlɛkɛ tulogerew don naam ça c'est bien ça min ye génie militaire ye ɲɛma ka taa se ministre de la défense des anciens combattants ma ani soldats jɔyɔrɔbatigi jalatigiw hali dugumamɔgɔw ka bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bawo an mago bɛ minɛ min na nin y'o sɔrɔlen ye wa nin y'o nalen ye baara caman bɛ yen minnu kan ka kɛ kɛlɛdaga ninnu kɔnɔna na o baaraw bɛɛ lajɛlen bala bɛ don fan minnu fɛ minɛ in bɛna kɛ sababu ye ne ka ŋɔni de sama ka bɔ maa caman sen na
ala k'o kɛ fajirikɛba n'o ye Sidiki Adama Danbɛlɛ ye républicain kɔnɔ nin y'a ka kunnafoni ye kuma ɲɛna bon Sidiki waati n'a ka waati ma se awɔ bi ta an b'a bila yan canjala min nin kunnafoni kelen kan sini ni ala sɔnna ma an b'i ye kɛnɛ kan sɛbɛnnikɔrɔ bɛ bɔ an b'i ye kɛnɛ kan ka n'olu lakali Ahmed Jakite i k'a dɔn ale y'an dɛmɛ jaw la nka ka kumakan ɲɔni ka taa yɔrɔ jan o ye Jimson ye an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin kare ko mu Samura frère wallahi ala k'e don MCA la safurula yafama wa i ma don safurula astaghfirullah yɛrɛ ɲuman i da cogo dɔn ne da cogo dɔn wa yafama ni ye kuma min f'i ma a b'i minɛ dɛ ayi n ko n ye yafa ɲini sa yafama ko man gɛlɛn anw ye jeliw ye an ko man gɛlɛn e kɔni b'a dɔn ne taara walikaso kɔni kɛ o y'o kɛ o ye journaliste presse écrite sariyaw ye e ye ɲɛmaa ye i ka kalanden walima i ka ciden o ye reportage kɛ maa kan a ma diya ye a taara cybercriminalité la ni sariya y'i nɔ minɛ ɲɛmaa de bɛ wele dɛ i bɛ taa kaso kɛ mais j'ai compris donc c'est le directeur qui est convoqué mais c'est pas le promoteur du journal je suis le promoteur non ayi maa tɛ comme e kalannen don quand on est promoteur de journal promoteur bɛ yen wa i bɛ taa sɔrɔ promoteur ni directeur de publication o bɛɛ ye maa sugu kelen bon n'u tɛ maa suguya kelen mun par exemple le cas de Tidjane Dansokho et l'autre là qui b'a fɛ k'a ɲɛ de dɔn sa donc e jɔ sa fɔ mɔgɔ bi sɛbɛn journal kɔnɔ non écoute-moi ça engage la responsabilité du directeur de publication souvent le directeur de la rédaction souvent non mais waati dɔw la a bɛɛ ye directeur de publication di e de bɛ minɛ ça c'est entre vous directeur de publication n'i taara ɲami k'i dogo ko Tidjane bɛ minɛ n b'a f'u ye k'u b'i minɛ waati dafara wa